Balmao assalamu alaikum. Anga jamana surasiw ka ɲɛmaaba n'o ye chef d'état-major ye a ye kunnafonidilaw kɔni bisimila walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna baara min n'o b'u bolo jamana kɔnɔ. Jamana donso kɛrɛnkɛrɛnnenya na ɲɔnɔ cercle donso olu fana ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna gɛlɛya min ani maa dɔw tun y'a fɔ k'a fɔ k'u tun bɛ ka maa dɔw kɔni fagala o de hukumu kɔsɔn u ye ɲɛfɔli kɛ o ɲɛna o ni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoni ye an bɛna min lase aw ma bi mars kalo tile 27 la tele ɲɛta mafilɛbaw aw ni su. Anga jamana surasiw ka ɲɛmaaba n'o ye chef d'état-major général des armées ale kɔni ye kunnafonidilaw bisimila walasa u bɛ se cogoya min na ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya u bɛ ka baara minnu kɛla bi an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ni ɲɔnajɛrɛ in kɔni kɛnɛ kan an b'a yira u la k'a fɔ surasiw ka kiirisoba n'o ye justice militaire ye o ɲɛmaa tun bɛ yen nɔ n'o ye colonel Boubacar Mayiga ye fo ka taa se kunnafonidi ɲɛmaaya so ma n'o ye DIRPA ɲɛmaa ye n'o ye colonel Suleiman Danbele ye ani an ka jamana ɲɛmaa caman wɛrɛ n'o ye surasi ɲɛmaaw ye olu kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan Ayisata Ture fana tun bɛ yen nɔ tele ɲɛtaa tɔgɔ la a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Général de division Umar Jara a y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko ni lajɛ in kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka maaw yɛrɛ kɔni ladɔnniya ani ka pereperelatigɛ d'u ma lakana ko bunanguw la nka ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ finitigilakaw u bɛ wuli ka jɔba minnu na hali sisan a ka kuma kɔnɔna la a ye ɲɛfɔli caman kɛ opération kɛlɛtigi kun kan ni olu yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don fɛn minnu ma ka se ka bamaci wale kɛba maaw ka se ka tigɛ da u kan ani ka se ka u dagayɔrɔw ani u bololafɛnw ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen latiɲɛ opération Maliko a ye ɲɛfɔli kɛ olu caman fɛnɛ kan ni olu yɛrɛ fɛnɛ ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don yaasa ka se ka lakana ani tagaɲɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni lasabati taabolo kura min bɛ yen ni o de ye opération Kilekura ye olu ka baaraw kɔni bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma kalafili nataw ka se ka olu lakana finitigilakaw olu ka baara kɛtaw kɛlɛyɔrɔw la ka ɲɛfɔli kɛ o la fo ka taa se u ni u dɛmɛbagajɛkulu olu ka bolodiɲɔgɔnmaw olu hukumu ka baaraw bɛna ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenw olu ka welekanw ka se ka o yɛrɛ kɔni lamɛn ni opération minnu bɛɛ lajɛlen fɔlen filɛ nin a yirala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye fɛn min ye jamana finitigilakaw ni o ye faamaw ye olu bɛ se ka taa u ka kɛlɛyɔrɔw la u hakilina tigɛlen ka taa ɲinini kɛ bamaci wale kɛba maaw ale ni u dagayɔrɔw la chef d'état-major général des armées général de division Umar Jara hali sisan nɔ ale ka kumaw kɔnɔ a ye wele bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u ka bolo di ɲɔgɔnma kɛ u ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka bamaci wale kɛba maaw kɛlɛ cogo min na justice militaire ale ye directeur colonel Boubacar Jara ale ye kɔni kelen kɔ ka kumaw ta ale ye a yira k'a fɔ ko général de division ale yɛrɛ kɔni ye kuma minnu fɔ a fana kɛla ka segin ka ɲɛfɔli caman kɛ o kuma ninnu na fo ka taa se tali minnu ni o kan ka kɛ finitigilakaw ta fanfɛlaw la a ko a ka kumaw kɔnɔna la ko o tali kura min ni olu yɛrɛ kɔni kan ka sigi sen kan a kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka tigɛda maramafɛnw kan ni kɛlɛkɛminɛnw kan minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ palonpalo na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a kunba fana tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka bandiya wale k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ colonel Boubacar Mayiga a ye wele bila ka ɲɛsin finitigilakaw ma adamadenya hakɛw la tanga ni koɲɛw la ka sabu kɛ finitigilaka ninnu olu kɔni ka koɲɛw ɲɛsinnen don ka jamana kɔnɔdenw ani u bolofɛnw ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana ani ka tila ka danaya sinsin u ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ chef d'état-major général des armées ale ye wele bila ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma u ka kɛ kɛlɛkɛcɛw ye minnu ni olu kɔni bɛ bɛn ani kelenya k'o sabati jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka nimisi wasa bɛ sɔrɔ minnu na. A bɛ ɲini ka waati bɔ sisan fɛn min ye donsow ye n'o ye ɲɔnɔ cercle donsow ye tɛgɛdenkɔni kɔni tun ɲɛsilen don u ma k'a yira k'a fɔ ko u tun bɛ maaw fa la o de tun ye fɛn min ka u bolofɛnw fana bɔsi u la a yirala k'a fɔ ko maa minnu n'olu kɔni ye civiliw ye k'u tun bɛ ka a kɛla o de la walasa ka se ka maaw kɔni u lajɛya walasa ka kunnafoni di maaw ma nin kuma min n'u yɛrɛ y'a lajɛ k'a fɔ ko nkalon kumaw don n'o bɛ k'a fɔla uma fɛn min ye ɲɔnɔ cercle donsow ye u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna o kɛra maakɔrɔbaw ka so la n'o ye maison des aînés ye Bamakɔ kɔnɔ Ayisata Mayiga fana tun b'a a kɛnɛ kan tele ɲɛtaa tɔgɔ la a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ.
fɛn min ye Alpha Djenepo ye ni ale yɛrɛ kɔni fana ni donsow tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni a jateminɛ ko basigibaliya yɛrɛ de kɔni bonyana kosɛbɛ ɲɔnɔ cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de la i bɛna jateminɛ marifaciw ka maaw yɛrɛ minɛ ka tunu ni u ye ni o bɛ tali kɛ musow ni denmisɛnninw na fo ka taa maaw ka foro yɛrɛ kɔni kɔnɔna tiɲɛ ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cayara olu ka yɔrɔ la o de la olu yɛrɛ kɔni u cɛsiri u bɛ se ka maaw yɛrɛ lakana cogoya min na nin waleya ninnu bɛɛ de kan olu yɛrɛ u sigi k'u hakili jagabɔ ka association dɔ bila sen kan n'u b'a fɔ o ma ko association pour la défense des victimes de la crise sécuritaire dans la zone office du Niger a kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa maaw n'u bolofɛnw yɛrɛ bɛ se ka lakana cogoya min na office yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa dɔw yɛrɛ kɔni nana ni association kofɔlen bɔ a ka baara kɔnɔna la ka na kɛ tajurusara ye tajurusara mun bɛ olu yɛrɛ ni donso dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de la u y'a yira k'a fɔ ko maa dɔnnen fila ni o bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu de bɛ ka nin kumakan ninnu yɛrɛ kɔni cari arajosow ni teleso dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko donso minnu kɔni bɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔna la k'u ma jɛn ni nin waleya ninnu ye cogoya si la ko olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bila sen kan ka maaw dɛmɛ bɛn ni kelenya yɛrɛ bɛ se ka segin anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye donsow ka secrétaire administratif yɛrɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔna la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalafili laban minnu kɛra ni o ye député kalafiliw ye anw ka jamana kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ ko ni maa kofɔlen minnu yɛrɛ bɛ ka jalaki bin olu kan ko olu donsow yɛrɛ kɔni votera ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ de ye ko n'i y'a ye bibi na ko olu yɛrɛ ka yɔrɔ la ko basigi dɔɔni bɛ ko olu donsow yɛrɛ kɔni fana ka cɛsiriba bɛ o kɔnɔna la Kiriso min n'o ye commune 4 tribunal ye u kɔni ye a yira k'a fɔ datuguli min ni o tun bɛ maaw ka nafolo ko kan n'o ye n'u k'a ma ko main levée ko o kɔni kɛra nin société fila kɔni ka banki kan o de société fila min n'o ye téléphone ciyɔrɔ ye Africa Malitel ani Orange Mali ka sabu kɛ u kɔni u ɲangira k'a fɔ k'u ka miliyari 100 ani miliyari 77 ko o sara jɛkulu dɔ ye jɛkulu min n'o ye dadumuni hakɛ ɲinibaw ka jɛkulu ye a yira la fana k'a fɔ ko kalo 4 de kɔni dira ni téléphone ɲɛmaayaso ninnu ma walasa u bɛ se ka nin ko waleya Aïssata Touré ɲɛfɔli kɛ a ɲɛna an ka jɛ k'a lajɛ. waleya min kun kelen don ka association des consommateurs dɔ fo ka taa se an ka jamana a téléphone so Orange Mali ale ni Move Africa Malitel ka olu yɛrɛ kari ɲɔgɔn na kiiri tigilamɔgɔw ka jaabiw yɛrɛ kɔni dira o kadira kɔnɔna la commune 4 tribunal olu ka jateminɛw yɛrɛ kɔnɔna la u y'a lajɛ ka se ka tigɛ bɔ ni téléphone so fila ninnu u ka compte bancaire yɛrɛ kɔni kan ni olu yɛrɛ kɔni kun minɛnen don u fɛ a bɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn bɔ ni a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman don ni cakɛbɔlaso fila ninnu u ka baarakɛtaw la tigɛbɔlen kɔ u ka compte bancaire kan kiiri tigilamɔgɔw u tilala ka kalo 4 bɔɲɔgɔn u yafa kɛ Move Africa ni Orange Mali ma ni kunnafoniya ninnu bɔlen kɔ a kɛra sababu ye min kɔni jara ni jɛkulu kofɔlen fila ninnu ni cakɛbɔlaso fila ninnu olu ka cakɛlaw ye kosɛbɛ a dɔw yɛrɛ ka kumafɔla a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ dalen don kiiri tigilamɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin hali u ka nin dossier yɛrɛ ma wa ko a ma balo la kiiri tigilamɔgɔw filɛ ka hakilina minnu ta min wa k'a bɛna kɛ sababu ye donna nataw la olu ka u ka baara a kɛcogo dɔn ani ka tila ka kɛ lafiya kɔnɔna la a ko nɔn tɛ ko olu yɛrɛ kɔni kun jɔrɔlen don kosɛbɛ ka sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye denbayatigiw de ye mun ka bi u bɛ ala fo ka barika da ka sabu kɛ a bɛɛ lajɛlen kun cɛla hɛrɛ la a lafiyada o ma bonya Orange Mali ni Move Africa Malitel dɔrɔn ma a yirala k'a fɔ tigɛbɔlen min filɛ nin ye u ka compte bancaire kan a kɛra sababu ye ka se ka fiɲɛbɔdaba di an ka jamana yɛrɛ a wari bonba ma ni o ye trésor public ye ka sabu kɛ Move Africa filɛ nin ye ka sefa wari miliyari 10 bɔɲɔgɔn ka o de don an ka trésor public kɔnɔna la o wari ninnu na miliyari 8 o kɔni bɛ tali kɛ impôt la miliyari 3 tɔ ninnu o kɔni bɛ tali kɛ redevance la minnu taara ka a ɲɛsin AMRTP ma taji feerelaw n'u k'u ma ko pompisiw n'olu kɔni ka jɛkulu ani jɛkulu donnen don ɲɔgɔn na n'o ye banki maaw ka baarakɛ jɛkulu ye n'o y'u ka syndicat ye ani assurance min ani fo ka taa se nafolo bon so wɛrɛw bɛ yen nɔ ani jagoso wɛrɛw bɛ yen nɔ n'o ye Sina BF ye n'o ye u ka baarakɛ jɛkulu ye u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baarabila dɔ kɛ tile 3 kɔnɔna na kalo kura tile 6 7
70 ani kleshegi nata u kɔni ye a yira k'a fɔ ko u ka baara ɲɛmaw kɔni ko u bɛ kɛ ka ŋaniya juguya min kɔni yira u la ka sabu kɛ u kan ka sariya n'o ye baara sariya n'u ko a ma ko code du travail u bɛ kan ka o kɔni boɲɛ ani ni bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen nɔ fana n'u ko a ma ko convention collective n'o bɛ baarakɛla ni baaradaw kɔni ɲɔgɔn cɛ pétrole ko hukumu kɔnɔna na o de hukumu kasɔrɔ ko k'u bɛna baara bila kɛ baara bila sɛbɛn in kɔni o bilala mars kalo tile 17 k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Ayisita Mayiga ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Fɛn min ye station baarakɛlaw ye u ka pompistiw n'o bɛ tali kɛ Total, Shell, Oryx fo ka taa se Ola Energy ma olu yɛrɛ kɔni kun ye grève dɔ kɛ kalo tɛmɛnenw na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a yirala k'a fɔ k'u bɛna tile 3 baara bila wɛrɛ boloda n'o bɛ daminɛ avril kalo tile 6 tile 7 fo ka na se a tile 8 yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ baara la maa minnu fɛ sariya dɔ bɛ ni o bɛ baarakɛlaw ka sariya n'a bɛ fɔ o ma ko code de travail et de la convention collective des entreprises pétrolières du Mali ni o fana bɛ tali kɛ cakɛdaw la minnu yɛrɛ kɔni bɛ tajiko kunna anw ka jamana kɔnɔna la ni sariya in kɔni bɛ kabini san 2015 wagatiw yɛrɛ kɔni na o de kɔni na pompiste ninnu kɔni a yira k'a fɔ ko olu ka cakɛdaw kɔni tɛ ka ni sariya kofɔlen yɛrɛ kɔni bonya n'i y'a jateminɛ ni grève kofɔlen yɛrɛ kɔni kun kɛra siɲɛ fɔlɔ la pompistew fɛ syndicats kun farala olu kan ni o ye banki ni assurance maaw yɛrɛ ka syndicats ye n'a bɛ fɔ o ma ko SINABEF o de kɔni kɔnɔna la u ni nin tajisoba ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛnna mun kan o de ye ka ni sariya in yɛrɛ kɔni bila sen kan a mɛnnenba yɛrɛ décembre kalo tile 31 san 2021 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka pompiste ninnu kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu ka cakɛda min yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka nin bɛnkan in kɔni bɔ a sira fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ baarakɛlaw yɛrɛ bɛ se ka bila u ka hakɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogo min na u ka patron yɛrɛ fɛ i n'a fɔ u ka bɛnkan sɛbɛn bilala sen kan san 2015 o bɛ a fɔ cogoya min na n'i y'a jateminɛ fɛn min ye station Total ye a kɔni yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye dɔ bɔ u ka pompistew sara wari la maa minnu tun bɛ sara 10,300 ɲɔgɔnko la an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu yɛrɛ kɔni sara wari nana kɛ 10,200 de o kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko o kɔni ye ŋaniya juguya baaraw de ko k'a sɔrɔ ni dun y'a jateminɛ a yiralen don k'a fɔ ko fɛn min station Total ye ko ale yɛrɛ kɔni bɛ station caman ye anw ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ u ka hakɛ la sabatili kulu SINABEF olu ka secrétaire général yɛrɛ Abubakar Kulubali ale a fɔ a ka kumaw la cogoya min na hali sisan nɔ ni maa kofɔlen ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko u ka sɛbɛn ninnu kɔni kɔnɔna la n'i ye san 2 bɔɲɔgɔnko baara yɛrɛ kɔni kɛ a ka kan contrat ka d'i ma contrat min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ siniɲɛsigi contrat yɛrɛ kɔni i bolo ko nka an bɛ wagati min na n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la maa caman kɔni bɛ baara la u ye baara kɛ san caman nka don kelen da kelen olu yɛrɛ kɔni bɛ gɛn ka bɔ u ka baaraw la ka sɔrɔ a kun yɛrɛ kɔni ma f'u ye indemnité tɛ sara u ye wa u ka droit yɛrɛ kɔni fana si tɛ sara u ye. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni teleɲɛta de ye aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye danaya de ye kunnafoni ko ye o kuma an bɛ dugawu dɔ de kɛ sa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka so yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la assalamu alaikum.